Minarni. Gerano. Comment tu as eu Ba. Mon gara to di. n'a fɔra don o don e parelen no i ka tisiw ni fɛnw na mais bi e k'e dépravé cogo lɛ. I b'a dɔn dɛ ne ye jeliya yɛrɛ de bila. E ayi dɛ o bɛ se ka kɛ cogo di o ma i ka jatigiw dɛsɛr'i kɔrɔ. N bɛna fɛn dɔ de f'i ye n'i y'a mɛn i b'i kule i ɲɛnama de don. O kɔni ye tiɲɛ. Fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛnnen tɛ jeliya kɔnɔ a bɛɛ dɔ kɛra ne na sa. E ayi o tɛ se ka kɛ o. N'a fɔra i bɛ taa kule hɔrɔn minnu na i bɛ taa kule dɔ la o b'i dɔgɔya dɔw bɛ convocation ko bɔ a la. E convocation ko yɛrɛ wa. Alahu akubaru la ilaha illa. O don ko ne yɛlɛla ta taara bɔ npogotiginin ninnu jɔlen ka kare kɔnɔ. Npogotiginin jumɛn. Ara ni ko jɔn tɔ kelen yɛrɛ tɔgɔ ma bɔ ne kɔnɔ wa. Fanta. Fanta. Ne taara kule u la bɛɛ kɔni b'a dɔn ni ɲamakala kɔni ye a ka jatigiw jɔlen ye i bɛ kule u la o. O ye tiɲɛ. N kuleli u la ja olu bɛ fɛ k'u ta kalama fara ne ta sumalen kan convocation ko de b'olu ni ɲɔgɔn cɛ ko f'olu k'o sɔɔri ne bolo. donc olu bɛ fɛ ka jeli yɛrɛ sen don u ka convocation ko la. Walayi i y'a faamuya ne ko yɔrɔ damadɔ bɛ yen diɲɛ kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'o tɛ ɲamakala ta yɔrɔ ye o kɔni ye tiɲɛ. wa yɔrɔ damadɔ fana bɛ yen o ye anw ye yɔrɔ ye o yɔrɔ ye yɔrɔ damadɔ jumɛn fɔlɔfɔlɔ denwuli yɔrɔ kɔɲɔ yɔrɔ a n'a ko hɛrɛma tɔw nka kaso o bɛ yɔrɔ yɔrɔ ɲamakala tɛ yen ne ni sendigɛni tun man dilan o don ko walahi nin waati tun b'a sɔrɔ ne bɛ MCA la ko f'u k'a dabiri ne la wa tulonkɛ tɛ koyi n bɛ ka sɛbɛ de f'i ye tan nɔ. mais olu fana tɛna sɔn k'o k'e la yɛrɛ ten. k'u tɛ sɔn ko maa ma kɛ e b'a fɔ k'u tɛ sɔn ne ye sendigɛni ta walahi f'i bɛ ne ni sendigɛni ta to dakiba u bɛ ka n gɛn n bɔra o la o ka na pɛtinin sigilen sɔrɔ nin yɔrɔ in na ko aba wa aba tellement que n dusu yɛrɛ bolo hali n tɛ fɛ k'a tɔgɔ fɔ f'a ye a kelen sigilen don. A ka di n ye an ka kuma bi parce que laɲiniw sabatira ko bɛɛ banna ka ban donc an bɛ don min na i ko bi furusiriw kɔni kɛra n b'a ɲini i fɛ n bɛ n den kalifa i la i k'a lajɛ i k'a dɔn i golo ni sogo cɛ i k'a dɔn i den don k'a yira Umaru la fa wɛrɛ t'a fɛ ni e tɛ ni sera k'o kɛ n ye o bɛ diya n ye kojugu a ka denmisɛnniya kɔnɔ a ma fa diya dɔn donc i k'i jɔ a ka faya place la o ye ne ka laɲini ye n b'o ɲini i fɛ. Jɛnɛba ni y'i ka kuma mɛn ni Ala sɔnna a ma laɲini min na n b'a kɛ komi n den don wa n den don fana koyi fo ka su ko fo ka dugu jɛ a ye ko minnu kɛ ka tɛmɛ olu ko bɛ o denmisɛnniya filiw baaraw ye ni Ala sɔnna a ma n seko ni n damayira n b'a k'a ka ladon kɔnɔna na ne ka kɛ Umaru fɛ o ye diyagoya ne ma bi ka d'a kan mɔgɔ tɛ se ka kɛ wulu fɛ k'i tɛ k'a ku fɛ donc a ka ɲɛnamaya kɔnɔna na n bɛ n janto a la fo ni fɛn min se tɛ n ye k'o k'a ye wa fana i b'a fɔ a ɲɛna ni kamanagan ko n'a y'a sɔrɔ a k'a fɔ n ɲɛna n bɛ n seko k'a la a ka ne don a fa ye n'a ye ne don a fa ye a tɛ fako hami kɛ ko in daminɛ a gɛlɛyara kosɛbɛ yɔrɔ denmisɛnnin ko tɛ bilen fo mɔgɔkɔrɔba ko n kɔni fana b'o ɲini i fɛ i k'o f'a ye. Jeliba. Naamu. Ne ye e ka ko faamu parce que hadamaden ni kow cayar'i kunkolo ma o ni miiri jugu
a bɛ mɔgɔ bila ko caman na Allah akbar. sinon depuis ne e dɔn na ne e dɔn ne ma deli k'i n togo a la fɔlɔ E tɛ ne ye o la wallahi bɛɛ b'a dɔn ne ye jeli minɛrini de ye bɛɛ b'a dɔn jatigi sɛbɛlamaw bɛ ne bolo mais ne bɛ ka jatigiw deli sisan wallahi u bɛ ka kɛwale min kɛ ne na wari ti sɔrɔ a n'a dɔgɔyalima mun ne dɔw f'i ye ne nana kule o petini de la ala hali n ŋɔn'a kɛ sa ka kule fo min ka n ta fara n tilalen kɔ waati min sa peti bɛ ala de minɛ ka sisi bɔ k'i jɔ ko f'a ka ne nugu bɔ e ɲɛ bɛ ne kɔnɔ in na bɛɛ b'a dɔn nin tɛ sɔn murula tulonkɛ ma kɔnɔbara ni murula tulonkɛ o bɛ ɲɛ cogo di wallahi ne ye sendigɛni dɔ minɛ i b'a dɔn a dɔn ne muguraw ne ye su bɛɛ kɛ yɛlɛma yɛlɛma fo jikɛla kɛra ka ne tigi cɛ i bɛ se boli la cɛ manamana ka fɔ dabila sa cɛ ayi nin dabila sa cɛ mɔgɔ b'a sɛbɛn kɔnɔ i bɛ manamana ka fɔ ko n bɛ se boli la donc a cɛ o kana ayi non nin man ne sa i deli la sa i deli la e nana cɛ de ye tulonkɛ ko ye wa i deli la sa bon sisan an bɛ ko kɛ cogo min na ne ɲɛ bɛ la cogo min na sɛgɛn de bɛ la o tɛ sɛgɛn kɔni bɛ ne na mɛ ni ɲɛ bɛ ninnu ka hɔrɔn ka ko bɛ ka taa cogo min ta ne m'a dabila n'i y'a mɛn ne bɛ kule k'a bɛ fɔ ko minɛrini wallahi ne ɲɛnama don u bɛna ne fa manamana ko la non i tɛ sa gɛlɛya b'u la o ye tiɲɛ ne ma gɛlɛya bilen o la koyi non i tɛ sa bɛɛ b'a dɔn hɔrɔn filɛ nin ni a barika bɛ ka ban a bɛ don manamana ko la ne b'a dɔn ne bɛ nin hɔrɔn sɛbɛlamaw ɲini wa i ɲɛ ma la dɛ nin ye ne yɛrɛ de sinboli jeliya ko in na ayi ayi n ka cɛ kana fɔ ayi fɛn bɛɛ fɔ o fɛn bɛɛ fɔ o bɛɛ bɛ e dɔn ni jeliya de e mana jeliya bila e bɛna taa jumɛn kɛ sisan bɛɛ bɛ ne dɔn ni jeliya yɔrɔ ne ne fara ne ka denbaya b'a ka cogo di sisan i tɛ sa sa aw tɔw ka denbaya b'a bolo yen sayaliko kuma in bila ban ye k'o bila cogo di ko cɛ ye muru ta n ko sentigi a bɛna n fa ko n k'o bila n tɛ se k'o bila o solution bɛ sɔrɔ la min tɛ jeliya bilali muru la tulonkɛ ko solution n'a ma ɲɛ ko ne ka kule de bɛ ka to ne bɛna fa ne n tɛ jɛn kɔ n bɛ baara wɛrɛ ɲini ko cɛ i la mɛ sen fili kunna tɔ la a da da ayi n dabila sa deli la sa i dusu ka bɔ jeliya bon ni minɛ nin bilen sa parce que ne ɲɛ bɛ la cogo min na sɛgɛn a bɛ na fɔ sɛgɛn ayi bɔn a ka hali ni mɛ fɛn di hali ni mɛ fɛn di ni minɛ nin bilen sa ayi a ka ɲi sa non i deli la sa o k'i o bilen kun o bilen i ye n ka mɔgɔ de jeli i ye jeliba de bon hali ni tun yɛrɛ bilo la mɛ nin bɛɛ la a minɛrini wa mɛ nin bɛɛ la ne y'a dabila ayi kana dabila sa n ka i b'a dɔn n bɛna baara wɛrɛ ɲini pour que kana dabila ne b'a dɔn e ma jɛ jeliya kɔ ne b'a dɔn e ma jɛ o mɛ n ma jɛ n ko tɛ o mais sisan an b'a kɛ cogo min na pour ne pas que i k'a bila yɛrɛ pepewu i bɛ to ka n sɔrɔ so k'a tɔ k'i sɔrɔ so i n'a fɔ cogo di si i b'a ɲɛ i bɛ n sɔrɔ so i bɛ fɛn dɔ kɛ yan n bɛ fɛn dɔ kɛ mɛ n tɛ kule mɔgɔ la bilen dɛ awɔ problème foyi t'a la ka tile yɛrɛ d'a ma nka kana bila i kunna ko n ye ɲamakala ye bilen dɛ parce que hali ni e tora ka ne ye ɲamakala sabula ni min farati dɔ bɛna n ye dɔrɔn ka gɛrɛ bin kan ni ma n kɛ cogo ye nin ye ne n'aw bɛɛ kelen kelen ka tile yɛrɛ d'a ma ayiwa bamusa i fana k'i jija a siranna yɔrɔ min ɲɛ i k'i gɛlɛya i sen kana so o yɔrɔ ma i hakili kana so o yɔrɔ in ma adama banni ni bi cɛ an bɛ san kɔncɛ de n bɛ n ka sutura de kɔnɔ i k'i jija i kana n'o birifini ta ka bɔ ne kunna cogo si la denkɛ in fana siran kun ye o yɔrɔ de sabula maa a fana bɛ yɔrɔ min na denmisɛnnin tɛ o masako don a siran kun bɛ fana n b'o ɲini fɛ n'i sera k'o yɔrɔ in labaara Umaru ta man gɛlɛn a k'i hakili latigɛ o ko la furu yɛrɛ sababu de maa bɛ ala deli ka furu de k'a bɛ tiɲɛ wa n'an bɛɛ sago sɔrɔla ka ban an bɛ ala de deli ala ka se ka sijan ni kɛnɛya d'a ma furu in kɔnɔna na ni ala sɔnna ma n bɛ layidu fana ta ye bi i ni umaru sirannen don min ɲɛ ni ala sɔnna ma o tɛ yala n fana b'a ɲini aw fɛ aw fana ka kɛ ne jigi ye furu yɛrɛ ye jigiya de ye furu dabɔra jigiya de kama donc n kɔni n jigi b'aw kan su ani tile k'a da ka sunɔgɔ ko la pewu ni ala sɔnna ma o tɛ yala i yɛrɛ ye kuma ban i ko denmisɛnnin ko tɛ awɔ i ye kuma fɔ cogo min na n ka taa o fɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma n'an ka hɛrɛ bɛ min na ala k'o nɔgɔya n ye furu ye sutura ye ala k'an sutura jɛnɛba i y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan cɛ i yɛrɛ sɔgɔnama i ye daraka min dilan sɔgɔmada na ne tun fɔra nin ɲɔgɔnna naji ma dɛ a naji tun ka timi wa foronto tɛ ala foronto fana a ka fisa mɔgɔ ma parce que an bɛ samiya na wagati min na a bɛ mɔgɔ kɔnɔ kalaya vraiment naji in jara kosɛbɛ
o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen Farida na alimami y'a fɔ ko bi sɔgɔmada na k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ Siliba yɛrɛ surunyalen don k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la ko dɛmɛ dɔ k'an ka na n bɛ taa fɔlɔ pour que an ni alimami ka ɲɔgɔn ye ka segin ni ɲuman ye amina yarabi o donna ne ni Vara ye kuma dɔ kɛ n b'a fɛ k'i ɲininka a ko bɛ cogo di o ye kuma jumɛn mariage préparation tiɲɛ don kɛ mais e bɛ se k'i tɛ i yɛrɛ imposer Vara kan nin ko sugu in na tan cogo di k'an yɛrɛ imposer varanda la cogo di varan kan ka min kɛ ne y'o de fɔ a ɲɛna ne ma kojugu fɔ koyi bon e b'a dɔn très bien Vara bɛ ka effort min kɛ pour que k'i ka mariage in kɛ cɛ mɔgɔ tɛ se dan ye se ye koyi ni fɛn min se tɛ Vara ye kana na imposer a kan ko e terimusow ta kɛla tantɔ e bɛ taa kuma dɔw sɔrɔ k'a fɔ Vara ye tel que e terimusow ka mariage kɛla u taara phototaw la u taara plage ni fɛnw na hali e terimusow ka mariage taara kɛ lagara ka na kɛ o ne ta ye kelen ye se min y'u cɛw ye ani min se min ye Vara ye kelen tɛ i tɛ miiri ka sɔrɔ ka ko dɔw kɛ o kuma na varan t'a kalama k'ale bɛ k'i débrouiller ka sɔrɔ ka na mariage demander ne fɛ han en tant que a nana mariage kɔni demander ne fɛ kɔni a bɛ kɛ de fo k'a diya ne ka mariage tɛ se ka kɛ ten i n'a fɔ sakɔrɔ kɔɲɔ ne ye denmisɛnnin ye o kuma na cousin ɲɛ tɛ ne la e ni Ala cɛ e bɛ fɛ ne ka ko ka kɛ ten tɔ ayi ne ka ko tɛ se ka kɛ i n'a fɔ sakɔrɔw ta dɛ n'a b'a kɛ a b'a kɛ ka ɲari ni shooting ni fɛnw tɛ ta dɔrɔn an k'a ko bɛɛ dabila ah si je comprends bien e mako bɛ k'i ka mariage de kɛ i n'a fɔ princesse mariage kɔ e t'a dɔn degun min bɛ mariage kɔfɛ cɛ ne yɛrɛ filili ma dɛ e yɛrɛ mɔgɔ min ka ko man ca n'a fɔra ko i ka bali ka changer nin ko nin cogoya kelen na cɛ vraiment a bɛ ka ne dépasser ne ma changer dɛ ne bɛ n cogo kɔrɔ de la hali sisan mais e yɛrɛ k'a jateminɛ ba ye fɛn tɛna kɛ ko fila kɛ fo kɛ ko kelen e ni Ala cɛ e yɛrɛ bɛ sɔn i bila n place la kɛ e yɛrɛ bɛ sɔn o ko ka ba f'i ye ten cogo la n'a ma pɛrɛn ne ma juguman f'a ɲɛna koyi n'a ma pɛrɛn dɔrɔn a k'a a bila fɔlɔ n'a ye wariba sɔrɔ tuma min na de ne ka mariage bɛ kɛ ne ka mariage tɛ se ka kɛ sakɔrɔw t'a ɲɔgɔn ye ko n'a ye mariage ko n'a ye wariba sɔrɔ wa mais o de don e ma fɔ ko se t'a ye ni se kɔni t'a ye kɔni a b'a sigi de n'a ye se sɔrɔ tuma min na o ye bi kan ye dɛ kana ɲinɛ k'a fɔ ko e ni Vara ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔw y'aw tɔgɔ tiɲɛ ko baden de kɛla mɛ o ko bɛna se a kuncɛma yɔrɔ ma yɔrɔ waati min na e bɛ wuli ni hakilina wɛrɛw de ye i ye nin hakilina bɔ min i b'a dɔn dɛ n'i b'a dɔn k'i tɛ se ka tiɲɛ fɔ nin ko in na dɔrɔn i da bɔ a la quoi i da yɛrɛ de bɔ nin ko in na parce que ne ɲɛ b'a la e tɛ fɛ ka tiɲɛ de fɔ i tɛ fɛ ka ne yɛrɛ de faamu ne bɛ fɛ ka tiɲɛ fɔ dɛ mais n'i bɛ ka taa hakilina jugu fɛ ne tɛ dɛmɛ o fɛ fiyewu n'i bɛna hakilina ɲuman ta ne bɛ se k'i dɛmɛ ni hakilina ɲuman ye mais hakilina jugu ayi ne tɛ tugu i nɔfɛ o la i bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ ɲini min b'i dɛmɛ o ko la sinon ne tɛ c'est quoi ça i b'a dɔn dɛ ne yɛrɛ de bɛ ka temps perdu ni e ye quoi ne bɛ mɔgɔ lamɛn mɔgɔ min bɛ ne dɛmɛ nin ko in na sinon ne ɲɛ b'a la kɛ e kunkolo a tɛ yen bilen walayi ne ye min faamuya sisan nɔ e ye Vara ne choisi ka tɛmɛ ne kan i dun k'a bila i kun na e ni ne de ka surun ka tɛmɛ Vara kan mais ne tɛna n ka temps perdu ni e ye quoi ni ne tun b'a dɔn k'e tun bɛ ka bɔ ni ne ye so kɔnɔ ka na ni manamana kuma de la kɛ ne tun tɛ tugu e nɔfɛ ka bɔ kɛnɛma Zena n'a ja tɛ se ka mɔgɔkɔrɔba da don kuma na ko kuma ka kɛ balo